nɛgɛ ɲɛ 10 ani 7 bɛ Kajolo Sikaso mara la ni Bamakɔ o waati kelen bɛ bɛn wula nɛgɛ ɲɛ 12 ma Washington DC Amérique jamana faaba kɔnɔ. An balimaw aw n'u la a y'aw bisimila VOA Bambara ka bi tɛnɛ novembre kalo tile 18 san 2000 ani Mali kura kunnafoniw kɛnɛ kan. A kunnafoniw la kumaba dɔw bɛna tali kɛ ninnu de kan. Ka kɛ ni Mali jamanatigi dankan Dr Choguel Kogala Maïga ka bɔli ye sibiri don ka kuma malidenw fɛ. Maliden caman de bɛ yen minnu bɛɛ lajɛlen bɔra ka kuma nin ko in na. VOA Bambara ka kunnafoni laselaw ka bɔ Bamakɔ ni fan wɛrɛw fɛ olu bɛna o lase an ma sisan jamukan kɔnɔ. Mali finitigiw ka kunnafoni di so DIRPA ye laseli kɛ bi tɛnɛ novembre kalo tile 18 min kɛra a ka san ladala lajɛrɛ kunnafoniw dili ye colonel major Suleiman Dambele fɛ. A da sera finitigiw ka wulikajɔ labanw ma min kɛra octobre kalo ɲinan san. Amérique jamanatigi kura min sugandira novembre kalo tile 5 kalata la Donald Trump ye ministre kura minnu sugandi ko olu ka baara bɛna bɛn bɛjɛ fanga ani fasodenɲumanya baaraw lasinsini ma. Nunu de bɛna kɛ aw ka kunnafoniw la kumaba dɔw ye ka fara kunnafoni caman wɛrɛw kan min bɛɛ lajɛlen la tɔmana an ka kunnafoni laselaw fɛ a y'aw bisimila. An balimaw an ka foli baw ye Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ni ye VOA Bambara ka Mali kura kunnafoniw kɛnɛ sigilen ye ka bɔ studio 53 na Washington DC aw ka kunnafoniw filɛ nin ye. Mali ka faso jamatɔn min n'a bɛ wele ko M5 RFP olu ye lajɛrɛ belebele min kɛ sibiri don novembre kalo tile 16 Bamakɔ CICB kɔnɔna la. Jamanatigi dankan Choguel Kogala Maïga bɔra ka kuma minnu senfɛ a yirala k'a fɔ k'a ye jalaki bin ka taa jamana finitigiw ma. VOA Bambara ka kunnafonidila Mariam Kuyate ale wulila ka don Bamakɔ dugu kɔnɔ. Maliden dɔw y'u ka hakilina di Choguel Kogala Maïga a ka nin laseli kan ka bɔ Bamakɔ. N bɛ baara kɛ fana ka ɲinini kɛ sɔrɔ taabolo hukumu kɔnɔna na. A kun ka kan hɔrɔnya la danbe kɔnɔ a ka walan sɛmɛ o de kun bɛ jamana to sutura la ka jamanadenw to u danbe la. Sabula lahalaya minnu n'a bɔra k'olu fɔ olu bɛ a yɛrɛ de kofɔ a yɛrɛ ka degun a yɛrɛ ka taabolo ani sɔrɔdasiw ni ɲɔgɔn cɛ. Nka lahalaya dɔ fana b'a kɔnɔ o bɛ na ni farali ye parce que kabini a ye kuma in daminɛ fo ka taa kuma in ban a ma Asimi layɛlɛn a ma généraux layɛlɛn nka a ko sɔrɔdasiw donc a bɛ komi ne ka faamuya la a ye sɔrɔdasi dɔ bɔ sɔrɔdasi la donc ne hakili la ɲɛmaa ka kumakan man ka k'o ye. Buguni ayiwa Choguel ka discours min ni a kɛlen filɛ k'a kɛ ni meeting kɛnɛ kan ne kɔni bolo jigitigɛ ko don ka nin fɔ ne hakili la nin ye kuma ye ani jamana ɲɛmaaw u kun kan ka kɛw ni ɲɔgɔn cɛ nka ni a ma se k'o kɛ fo ale bɔra k'i jɔ jɛyɔrɔ ta k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ maa caman ka kamana la ne bolo nin ye sababu ye ka jamana tɔw ɲagami. Ale de kabini san joli ale de bala ka transition ma jamu ale de ye fɛn caman fɔ nka n'a nana bi ka dɔwɛrɛ fɔ an ɲɛna a bi mɔɔw bila fili la nka kuma in bi faamuya ka taa sira fila fɛ a fɔlɔ ba degunni bɛ kini kɛ yala a y'a fɔ degun minnu dara kan o de y'a to a sera dan na ani a bɔra ka kuma filanan ye k'a fɔ politiki la jɛ dɔw bɛ yen a kɛra cogo o cogo n'aw jɛra an na fara dɔn dɔ la don nataw la an bɛna sigi k'a lajɛ nka a kɔni a ye kuma min fɔ a bɛ dugu bila kun bɔ. Ka kɛ ni jamanatigi dankan Choguel Kogala Maïga ka laseliw ye sibiri don M5 RFP olu ka lajɛrɛ kɛnɛ ka Bamakɔ. Basungalo Konate ale ye hakilijagabɔ kɛ a kuɲɛ kan tɔnkulu min sigilen don ka finitigiw kɔkɔrɔma don n'a bɛ wele ko CDM o ɲɛma dankan don a ye ni laseli ninnu kɛ Moribo Dambele ale ka kuma baranin na VOA Bambara tɔgɔ la. Sigilen don an ka diplomatie ka bɔ kɔkɔrɔ donni kama n'u b'a wele ko CDM nanzarakan na o ɲɛma ka dankan ye Ala ka hakili ɲuman di maliden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma. Premier ministre bɔra ka kuma min kɛ nin kuma tɛ ɲɛma ka kuma ye. Jamana in bɛ cogo min bi jamana in mago bɛ fara ɲɔgɔn kan de la. Jamanaden bɛɛ lajɛlen bɛ se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ. Jamana ɲɛmaaw ka taasira kan ka kɛ o de.
ale bɔra ka kuma minnu fɔ a ye fujinɛ kuma de fɔ kuma minnu bɛ se ka jamanadenw jigi lamisaya kuma minnu bɛ se ka a to Mali ye bɔra diɲɛ min kɔnɔ Mali bɛ ka bɔ diɲɛ min kɔnɔ ni diɲɛmaa bɛ ka ɲɛbɔ Mali fɛ a bɛ se ka mɔgɔw siga nka Premier ministre ka nin wale a tɛ bali ne la a bɔra jɛkulu min yɛrɛ kɛra sababu ye k'a lanasi a bɛ jɔ yɔrɔ min na bi o jɛkulu a m'o yɛrɛ to yen a y'a kɛ cogo bɛɛ la o jɛkulu in fara. Mun de la e yɛrɛ bolo a kun man ka nin kɛ mun na? A man ka nin kɛ o dusukasi kuma de don mun na ale bɛ ka nin wale minnu fɔ ale bɛ ka nin fɔ bi mun na n'i tɛ jɛgɛ fɛ e dun bɛ jɛgɛ bɛ mɔnkulu min kɔnɔ e b'o kɔnɔ i tɛ bɔ mun na ale tɛ ka bɔ mun na bi ale bɛ bi de ma kɔnɔ k'a fɔ k'a bɛ nin kuma ninnu fɔ n bɛ misali ta a ko élection réforme législative min kɛra k'ale yɛrɛ y'o mɛn teli la mɔgɔ tɔw de nɔfɛ a kan k'a yɛrɛ ɲininka mun na o fana bɛ kɛ n'i y'a ye sigana nana i ka ɲɛma cɛ i b'a sɔrɔ i ye danaya baliya wale dɔ de kɛ o tɛ se ka kɛ ten gansanw Premier ministre o y'an ka kulu yɛrɛ ka hakilina ye a kan ka wala ne tɛmɛ n'a dɛsɛra a ka bɔ yen nɔ o ka fisa ni kuma caman ye a kana jamana in fujini jamana in banko bɛ basigi de la sisan. Hali bi an bɛ to jamanatigi dankan Choguel Kogala Mayiga ka sibiridon laseli o hukumu kɔnɔna la fanga sɛnɛmatɔnw olu fɛnɛ ma to kɔ Nabi Togola ale ye fanga sɛnɛmatɔn tɔnden ye fɛnɛ ye hakili jagabɔ kɛ Choguel ka nin laseli ninnu kan VOA Banbara tɔgɔla Bakasi Kura ale ka kuma baranin na. A ma bala anw na wa an kun sigilen don n'a ye ko a bɛ laban ta sabu bamananw b'a fɔ ji bɛ laban jun de kɔrɔ an y'an bolo si yɔrɔ min tile bɔra ye a ye nin bɔ min kɛ a ye kuma fɛn fɛn fɔ waati la anw ye nin kuma kelen ninnu de fɔ nka mɔgɔw ma a jate u ye a kɛ ko politiki kuma do ye n'o tɛ a ka bɔli min kɛra a ye fɛn fɛn min fɔ anw kun sigilen don n'a ye. Donc a sɔnni bi n'a ye. A tɛ ko an sɔnnen don a ye walima an bannen don a ye dɛ. Ale ye minnu fɔ sisan a seginna anw de ka kuma fɔlenw kan ale ma kuma kura fɔ a ma kuma kura fɔ an y'a yira waati la k'a fɔ sariya la hali ka kɛ ni sariya gafe minnu tara walasa ka transition yɛrɛ la tɛgɛnɛ an y'a jira k'a fɔ waati a tɛnkunna k'a fɔ sariya a kɔ sagona k'a fɔ fɛnɛ ko fɛn tɛ ka sara ale la o ye kuma wɛrɛ de ye. I ko a bɛ segira hali u ka kuma kɔrɔlu kan est-ce que sisan a bɛna bolo di ɲɔgɔn ma wa komi a bɛ kan kelen fɔra sisan. Ale bi bana anw na sabu anw b'a dɔn parti ɲɛmaa don nka ale de y'i fori ka bɔ anw na k'a kɛ i n'a fɔ ale tɛ politiki mɔgɔ ye wa ale tɛ anw dɔ ye a ye bere min ta ani ale ye awa wale minnu ta ka anw sɛgɛrɛ anw tɛna o walew ta k'ale sɛgɛrɛ o. Depuis a kumana sibiri don mɔgɔ caman b'a fɔra k'a ka kan ka bɔ a ka premier ministre ya la alu ka miiriya ye jumɛn ye ale kan. N bɛ min f'i anw tɛ mɔgɔ ko la koyi anw tɛ mɔgɔ ko la dɛ an bɛ jamana ko de la a ka bɔ yen wo a ka to yen wo a fɔra ɲɔgɔnna caman ko wa mɔgɔ caman bɛ fɔ a kɔ. Hali bi an bɛ to M5 RFP ka sibiridon lajɛrɛ hukumu kɔnɔna la min kɛra Bamakɔ CICB kɔnɔna la ni a kɛra sababu ye jamanatigi dankan Choguel Kogala Mayiga ka bɔ ka kuma an ye a fɔ aw ye cogo min na malidenw bɛ k'u hakilina di a kan hali bi VOA Banbara ka kunnafonidila Mohamed Danyogo ale ni Dr Paul Oula fɛnɛ masalala dangan ka ni laseli kan an ka jɛ an k'o lamɛn ka bɔ Bamakɔ. Sibiri tɛmɛnen mun ye Centre International de Conférence de Bamako ye ale kɔni fara jama la tewu Premier ministre Choguel Kogala Mayiga n'ale fana ye M5 RFP o ɲamaba ye ale ka o lajɛrɛ o de tun bɛ sen na o kɛnɛ kan a ye kuma ta a ka kuma kɔnɔ a ye kuma caman fɔ kɛrɛnkɛrɛnya la fo ka taa se mara bɛ ka kɛ cogo min na bi n'ale yɛrɛ min ye Premier ministre ni fɛn caman bɛ ka kɛ n'a tɛ ka bɔ a kalama o de y'a to a ye wele bila jamana ɲɛmaaw ma ko mun kɔni ye bɛɛ k'i pereperelatigɛ bɛɛ k'i jabajɛya ka ɲɛsin i ka baara kofɔlenw ma Choguel Kogala Mayiga an ka ale lamɛn. An bɛna nin clarifier donc o ye clarification ye parce que ni clarification kɛra aw bɛna faamu comme fɔlɔ-fɔlɔ clarification in bɛ kɛ mun na parce que n'an m'a kɛ an bɛna sigi n'a bɛna bɔ Mali n'a bɛna bɔ ala k'an kisi o la. Donc an b'a kɛ bɛɛ ka faamu minnu b'a fɛ ka n'a ye bɔ u k'a dabila Mali n'a tɛ se ka bɔ maa o maa n'i bila Mali intérêt kɔnɔna la e kɛra jamana o e kɛra jamanatigi o e kɛra politique-mɔgɔ o maa o maa n'i bila la ale tɛ sira d'i ma. A ka nin bɔli min kelen filɛ nin ye ani kumakan minnu fɔra a kɔnɔ maa caman kɔni i ta fɔ nka Paul Oula n'ale kɔni ye ɲininikɛla ye politiki sira fɛ ale hakilinata ye mun ye nin bɔli kan
an ka ko fila bɛ an b'o faamu o fɔlɔ ye jumɛn o ye k'a fɔ ko fɔnkɔɲɔgɔnya bɛ bi ani surasiw ni ɲɔgɔn cɛ transition taabolo kan fanga maracogo la ani fanga yɛrɛ bolicogo kan a filanan ye jumɛn o ye n'an ye jateminɛ kɛ an b'a ye k'a fɔ Choguel bɛ yɔrɔ min na bi ani surasiw tɛ ɲɔgɔn kan fɔ ani fana politicien minnu fana bɛ yen nɔ ni ale ye olu kɛlɛ wagati la k'a jira k'a fɔ ko jamana de dafirila olu fana bolo ale ni olu fana tɛ ɲɔgɔn kan fɔ donc a bɛna fɔ bi ani surasiw tɛ ani politiciens fana tɛ donc a bɛna fɔ a ɲɛ bɛ fiɲɛ dɔ natɔ la bi fiɲɛ min b'a jira k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la ale yɛrɛ fana bɛ jɔsen min kan bi ko o tɛ jɔsen ɲuman ye donc bɔli in bɛ kɛ sababu de sisan k'a jira maliyɛnw na ani k'a jira diɲɛmɔgɔw la ko min b'a la ka kɛ bi ale Choguel la ni o ye ko ale ye premier ministre ye jamana dossier baw bɛ yen jamana kobaw bɛ yen o tɛ sara ale la ale bɛ ka bɔ bi ka o jira population na maliyɛnw na ka jira k'a fɔ ko min bɛ ka kɛ ko bɛn ta tɛ. halisa ni lajɛrɛ kelen sen fɛ Choguel Kokala Mayiga y'a jira k'a fɔ ko don n'a nataw la ale kɔni a n'a malidenw fara ɲɔgɔn kan ka baaraw boloda u ka se ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya a bɛ fɛn f'u ye u tɛ minnu kalama Choguel Kokala Mayiga. ne yɛrɛ bɛna initiative dɔw ta a tɛ mɛn ka kuma ni bɛɛ ye ni min b'a fɛ k'a faamu an bɛ da ka Mali kura kɛ min t'a fɛ ka Mali se k'a fɔ k'a ma wele parce que Mali maa si t'a ten waati dɔ la i bɛ ɲɛfɛ et waati dɔ la i bɛ kɔfɛ maa o maa n'i ye fanga mara waati dɔw bɛ se i ka kan ka contrat de kɛ maliyɛn ye. Chaque pouvoir doit rendre compte. Ni lajɛrɛ belebele min ni Choguel b'a fɛ ka bila sen kan o kun o bɛ se ka kɛ jumɛn ye Paul Oula ale b'a da don o la. hali ni fanga tali ko tɛ a kɔnɔ bi a kɔni Choguel bɛ yɔrɔ min na bi a b'a fɛ ka jama fara ɲɔgɔn kan ani ka fanga taabolo ka jɔsen dɔ bɛ yen walasa a bɛ se ka nafa min c'est à dire fanga taabolo min tun bɛ yen a tun tɛ ka se ka o sɔrɔ a bɛ fɛ ka jama fara ɲɔgɔn kan bi walasa a bɛ se ka o fanga sɔrɔ cogo min na bi pour que transition ko kana kɛ ko ale Choguel bolo bɔra a la ten. walasa kabiri ni bɔli kɔni kɛra sibiri fo kana bila bi la n'i ye bɔlɔlɔsiraw kɔni lajɛ maa caman kɔni fɛ ko Choguel k'a ye kuma fɔ kuma min tun bɛ a kun ani a kan cɛ ko nka don n'a nataw la nin kuma ninnu a bɛ se ka kɛ sababu ye ka farafarali k'o don ani camancɛ fanga ɲɛmaaw olu ni ɲɔgɔn cɛ. Mohamed Daɲoko VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamakɔ. Mali finitigiw ka kunnafonidiso DIRPA ye a ka san ladara baro sigi kɛ ani kunnafoni sɛnsɛnnaw ni ɲɔgɔn cɛ min kɛra bi ntɛnɛ novembre kalo tile 18 Bamakɔ dugu kɔnɔ min kɛra DIRPA yɛrɛ ɲɛmɔgɔ colonel major Suleiman Danbele fɛ a kun tun ye k'u ka octobre kalo finitigiw ka wulikajɔ baara minnu kɛra jamana kɔnɔna la k'o lase. VOA Bambara tɔgɔ la Mariam Kuyate ale b'o kunnafoniw lase an ma. A bɛ waati bɔ bi Mali cɛmancɛ bolo la population maaw kɔni bɛ ka weleweleda kulekanw fana cayalen bɛ kosɛbɛ ni k'a jira k'a fɔ ko lakanabaliya ko fanga bonyalen bɛ yen baloko dɛsɛ fana ni ko bɛ yen nɔ taa ni ka segiw tɛ ka se ka kɛ maaw fɛ maa faga cayalen bɛ woromasiri tabaw olu ka wulikajɔw ye jumɛn ye nin yɔrɔ kofɔlen in na. n'an y'an sigi ka jateminɛ kɛ depuis lawale la i tun tɛ se k'a mɛn ko Mali kɔnɔ yan ko filaw ni dɔgɔnɔw k'olu bɛ dankari kɛ ɲɔgɔn na. C'était inimaginable. Mais mun de nana n'o ye bi c'est que mɔgɔw de nana ka na ninnu kun kari ɲɔgɔn na centre la sinon anw ka taabolo to yen u bɛ k'u ka tiɲɛni boloda centre de kan an bɛ se ka sɛgɛn cogo min na centre in na pour que ka fanga tiɲɛ fangatigiw bolo pour que ka armée tɔgɔ tiɲɛ mais a faamuyala o. Baara bɛ ka kɛ dɔɔni dɔɔni a kan n y'o de faamuyala fɛn fɛn bɛ centre in na peut-être que kalo kelen kalo fila a mankan bɛ da n t'a fɔ a tɛ ban pewu mais a mankan bɛ da. Nin bɛna don an ka jɛmukan tako filanan na o kama an b'a ɲini aw fɛ aw ka to an ka radio fiɲɛsiraw ni jabaraninso kan aw k'an bɛɛ sɔni. K'i abonné VOA Bambara WhatsApp la walasa kunnafoni fosi kana fɔ i kɔ o ka nɔgɔn kojugu. I ka WhatsApp kɔnɔna la i bɛ taa statut lajɛyɔrɔ la. Yen i b'a sɛbɛn
VOA Bambara i b'an ka chaîne ye a kɛrɛfɛ i b'a sɛbɛnnen ko suivre i bɛ i tɛgɛ digi o kan o la fosi tɛ fɔ i kɔ n'i ko seko ni dɔnko n'i ma se dɔgɔnɔ jamana i bɛ se ka kunnafoniw sɔrɔ ka bɔ Mali la Laginɛ ani Burkina Faso be a bɛ wele wusula nin na ko kɛlɛ banna hali cɛ dusukun mana kɛ fara ye n'a y'a kasa fo ka taa se Sénégal ma je dissous l'Assemblée nationale o fara anglais kalanni kan bamanankan sira fɛ nɛgɛ ɲɛ kɔnɔntɔn o de bɛ yen is 9 o'clock what time is 8 VOA Bambara ka WhatsApp kan farafinna ni diɲɛ kunnafoni fosi tɛna fɔ aw kɔ bilen ayiwa samɔgɔ don dɛ a ci limanaw fana ma an balimaw an ka foli b'aw ye a y'aw bisimila k'a lase aw ma aw bɛ ka VOA Bambara ka malikura kunnafoniw lamɛn nin waati in na ka bɔ studio 53 na Washington DC kunnafoniw an b'a kɔrɔ cɛ ka taa n'a ye Senegalikaw fɛ baw kunu karidon u ka wasaden kalata kɛra min bɛ wele ko élection législative jamana fan bɛɛ kunnafoni labanw kɔni y'a jira k'a fɔ sebagaya o dira jamanatigi dankan Ousmane Sonko ale ka bɛrɛbɛrɛli tɔn ma min bɛ wele ko PASTEF a yirala o senfɛ k'a fɔ kunnafoniw kɔni bɛ a kuɲɛ kɔnɔ nin waati in na o kama VOA Bambara ka kunnafoni dila n'a man jara an ye ale sɔrɔ nɛgɛ kan a bɛ na ka na walawalali kɛ an ye ani k'an ka ɲininkaliw jaabi nama i n'u la ayiwa e bɛ se ka fɔ an ye Senegal jamanatigi sigi kalata min kɛra kunu kari jamana fan bɛɛ jamanadenw olu y'a minɛ cogo di jaabiw bɔlen kɔfɛ I n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na kunun jamana kanata in kɔnɔna na jamana minnu bɛ kɔnɔna na a kɛra hɛrɛ ni bɛn kɔnɔ baasi foyi ma a y'a kɔnɔna na nka sɔgɔma ka taa min na nɛgɛ kaɲɛ 8 ni kalata in daminɛna fo nɛgɛ kaɲɛ 15 n'o ye 15 ye mɔgɔw tun ma bɔ ka caya mɔgɔw ye bɔli caya ka daminɛ nɛgɛ kaɲɛ 16 waati la n'o ye 16 ye u nana ka na vote o la u bɛ min wele ko taux de participation a sera fo tɛmɛ sarada mɔgɔ 50 hakɛ ɲɔgɔn ma o kɔfɛ bureau de vote olu datugura nɛgɛ kaɲɛ 18 waati la n'o ye 18 la 18 ye o kɔfɛ o jate bureau de vote datugulen jate fɔlɔw y'a jira k'a fɔ fanga ɲɛmɔgɔ n'o ye Ousmane Sonko ye a bɛ komi ale ye wasaden 1 ani 19 o sɔrɔ jate fɔlɔw minnu bɔra kunnafonidiso la n'u bɛ wele ko le première tendance wasaden 1 ani 65 cɛ la o b'a jira Mariamu ko fanga sina kɔni komi u bɛ wasaden 40 ani 6 dɔrɔn de sɔrɔ ni wasaden bulonko in kɔnɔ ayiwa Senegal jamanadenw ye PASTEF ka bɛrɛbɛrɛli tɔn ka sebagaya faamu cogo di kunnafoni jaabiw bɔlen kɔfɛ bi sɔgɔmada in na Senegal jamana bɛɛ kɔnɔna na janko Dakar ya jamanadenw kɔni caman nisɔndiyara janko sifiw o nisɔndiya in kɔnɔna na u ye kangari gɛlɛn da ka ɲɛsin fanga mɔgɔw ma janko Ousmane Sonko k'a fɔ a ka mankanw dabila sisan a ye sebaya de ɲini u fɛ u y'o d'a ma sisan a ka baara kɛ a ka fɛɛrɛ ɲini olu ka baarako la o kuma in kɔni de ko jamanadenw da an bɛ waati min na Mariam ayiwa fɛn min ye fanga sɛnɛmatɔnw ye olu ye PASTEF ka sebagaya u ye kunnafoni jumɛnw di a kunya kan u ye kunnafoni minnu di o de ye dɔrɔn u ye foli ni tanu de lase a ma n'o ye Dakar mairie n'a tɔgɔ ye ko Barthélémy Dias ani n'u ye ma Amadou Ba ani Bougan Ningueye n'ale tun nana ye fanga mɔgɔw fɛ waati dɔ la ani jamana kuntigi kɔrɔ yɛrɛ Macky Sall olu bɛɛ lajɛlen ye foli ni tanu lase u ka bɔlɔlɔsiraw fɛ ka ɲɛsin fanga mɔgɔw ma u kɛlen ka nin sebaya sɔrɔ u fana ye weleli kɛ fo sisan a tɔ tora baara de ye olu kɔfɛ jamanadenw ka lafasalitɔw olu fana ye marabagaw fo waliɲuman don u ka sebaya sɔrɔli la kalata in na ka fo sisan u ka jamanadenw ka laɲini sisan u ka lajɛ u b'u waleya bawo bɛɛ lajɛlen bɛ kuma kɔnɔ baara la ayiwa kabiri PASTEF ye sebagaya sɔrɔ yala jamanatigi dankan Ousmane Sonko a bɔra ka kuma wa awɔ suro a ka daga la n'a yɛrɛ wotera ye hali bi an bɛ waati min na bɛ n'o ye éducation ye jamana worodugu yanfan na mɔgɔw u kɛlen ka sebaya sɔrɔ mɔgɔw bɔra ka caya a ka du yɛrɛ da la Ziguinchor o kɔnɔna de la ale yɛrɛ bɔra kɛnɛ ma ka foli ni tanu lase jama ma u ye danaya mun d'a kan ka wasabulo d'a ma o kama a fɔ sisan u bɛɛ lajɛlen b'u hakili sigi u ka laɲini ni Ala sɔnna ma o bɛ sabati k'aw ladɔnniya dɔrɔn ka fɔ nin dɔgɔkun kɔnɔna na n'o ye kalata labɛn cakɛda ye n'u ko recensement national de vote a bɛna kalata
a bɛna kalata ninnu de diya nin dɔgɔkun laban na an bɛ waati min na kunnafoni laban minnu kɔni sɔrɔla k'a fɔ an ye ninnu de an ka foli b'i ye Nama ni tun ye VOA ka lasigiden Nama Jara ka laseliw ye ka bɔ Dakar ka kunnafoniw kɔrɔcɛ an bɛ taa n'a ye diɲɛ fan wɛrɛw fɛ kunnafoni labanw y'a yira k'a fɔ ko Rusila masayaso Kremlin ye jalaki bi Ameriki jamanatigi Joe Biden kan bin tɛnɛ k'a fɔ ko Biden de kɛlen don ka kɛlɛ lajuguya min bɛ senna Rusi jamana ani Ukraine jamana cɛ o senfɛ u y'a yira k'a fɔ ko baw fɛn min ye kɛlɛkɛminɛnw ye olu de bɛ ka labila Ameriki jamanatigi Joe Biden fɛ ka taa n'a ye Kiev jalaki binnen kɔfɛ k'a fɔ ko baaraɲɔgɔnya siraw la jijilen don Kiev ni Washington ni ɲɔgɔn cɛ Rusila ye a yira k'a fɔ ko u ka wulikajɔ hakilinaw minnu kɛra ni u ka sanfɛmugujugu misiri gosili ye o filanan kɛra bi min kɛra Rusila jamana fɛ ka taa Ukraine jamana dugudenni dɔ ma yɔrɔ min bɛ wele ko Odessa ka fara o kan kunnafoni labanw y'a yira k'a fɔ nin yɔrɔ kofɔlen in bɛ mer finman o sanfɛ n'o ye mer noire ye wulikajɔ minnu kɛra o dankarili senfɛ kɛra sababu ye ka mɔgɔ 10 ɲɔgɔnnin bɔnɛ a ka ca ni mɔgɔ 40 ye minnu bɛɛ lajɛlen jokina Rusi jamana kan ni dankarili senfɛ Ukraine jamana kan an bɛ segin ka na Ameriki jamana kan yan bawo Ameriki jamanatigi kura min sugandira novembre kalo tile 5 kalata la n'o ye Donald Trump ye bɛ k'a ka jamana fanga kura sigi ka kɔn janvier kalo tile 20 ɲɛ min ka kan ka kɛ a ka kalili ye jamanadenw yɔrɔ kunnafoni min bɛ o ko kɔnɔ George Atino b'an bolo ale fana bɛna u lase George i n'o la Mbainola Mariam an lamɛnbaaw bɛɛ lajɛlen la i n'a fɔ y'a fɔ cogo min na Donald Trump ale kan ka fanga kɔni ta janvier kalo nata tile 20 nka yanni o cɛ jamana ɲɛma sugandilen kɔni ale y'a daminɛ k'a ka baaraɲɔgɔn kɔni olu ɲɛna tɔmɔ maa dɔw yɛrɛ kɔni olu sugandira nka démocrates ani républicains olu bɛ ka sɔsɔli kɛ o kun kan an ka Veronica Iglesias ale ka laseli lamɛn n ye mun bayɛlɛma aw ka faamuyaliko ɲuman kosɔn. Donald Trump tagara ɲɛ k'a ka baaraɲɔgɔnw ɲɛna tɔmɔ ni dɔgɔkun furancɛ in na i n'a fɔ Chris Wright n'ale ye taji ani gazi baaradaw lafisabaga ye ale bɛna tajiko ɲɛ minɛ Trump ye jɔyɔrɔ belebele kɔni di a kɛrɛfɛmɔgɔ fiyefiyɛw de ma misaliyala républicains ka wasaden kɔrɔ Matt Gaetz ale mun bɛna kitiko ɲɛ minɛ ale sugandili kuma kɔni o sɔsɔliw tɛ ka kɔtigɛ yanni a ka bɔ a jɔyɔrɔ yɛrɛ la wasabulon kɔnɔna la yen sɛgɛsɛgɛli kulu dɔ o tun ye sɛgɛsɛgɛliw boloda ka kɛɲɛ ni a ka kurusi jala sigana wale dɔw ye jalakiw binna kan fana ko a tun ye ɲɛnamini fura dɔw kɔni ta nka Matt Gaetz ale ko jalakilikan ninnu si tɛ tiɲɛ ye démocrates ka tɔnden dɔn Adam Schiff ale y'a lase CNN ka jɛmukan State of Union senfɛ ko Matt Gaetz ko a man kan ka nin jɔyɔrɔba in sɔrɔ. An bɛna kitiko minisiri sɔrɔ mun jalakilen don ka kɛɲɛ ni kurusi jala a wale dɔw ye ani fana ni ɲɛnamini furaw tali ye ka fara o kan dɔnniya jɔlen yɛrɛ tɛ a la kitiko kun kan wa ni sɛgɛsɛgɛli yɛrɛ fana kɛra cɛ in kun kan. Républicains ka wasaden Mark Wayne Mullin fɛ sɛgɛsɛgɛli minnu kɛra Matt Gaetz kan olu kɔnɔ ko kɔni kan ka jira wasadenw la nka ale fɛ ko bɛna ta Matt Gaetz ale kan ka to yen sabula a ka kɛ minisiri ye ale y'o de lase NBC jɛmukan Meet the Press sanfɛ. A siga fosi tɛ ne la k'a fɔ ko Donald Trump dalen bɛ Matt Gaetz la wa ko a bɛna se ka nin jɔyɔrɔ in kɔni fa ka o baarada in ɲɛ minɛ ko ɲuman a bɛna ɲininka i n'a fɔ maa tɔw. Démocrates ka jɛkulu ɲɛmɔgɔ wasabulon kɔnɔna la Hakeem Jeffries ale tun bɛ NBC sanfɛ ye ale y'a lase k'a fɔ ko Donald Trump ye maa minnu kɔni sugandi ko jɔyɔrɔ dɔnniya tu u caman la. Yala États-Unis kan ka nin ɲɛ sugu de jira diɲɛ na ka sɔrɔ an bɛ nin gɛlɛyaba in kɔnɔna la wa? Ne kɔni ma da o la. États-Unis jamanadenw kɛlen k'u ka danaya kɔni da Donald Trump kan ka sugandi u kɔni ye a jira de k'u b'a fɛ a ka ko bɛɛ lajɛlen de yɛlɛma. Mike Johnson républicains ka jɛkulu ɲɛma wasabulon la ale b'o de lase. Jamana ɲɛma bɛɛ lajɛlen yamaruyalen don ka maaw sugandi minnu bɛna se k'u ka ko bolodalenw waleya wa maa minnu ɲɛna tɔmɔna olu bɛna o de kɛ sabula u bilala o jɔyɔrɔ de la wa o bɛna o de sira taama ko ɲuman. Donald Trump ka minisiri ɲɛna tɔmɔnenw olu kan ka sɛmɛntiya joona wasabulon fɛ sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ jamana ɲɛma sugandilen ale y'a ɲini républicains fɛ wasabulon kɔnɔna la k'u k'ale yamaruya ka sugandilu kɛ teliya la. Mariam ni kunnafoni de tun b'an bolo États-Unis kun kan. An ka foli b'i ye George Atino ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye sisan an bɛna Saka Tarawele ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw lamɛn Saka Tarawele fɛ ka bɔ Bamakɔ.
Vovinam Viet Vodao karate suguya dɔ don min bɔra Vietnam jamana kan ka na Mali la a bɛ san damadɔ bɔ sisan a championnat d'Afrique ta ko rɔna daminɛna bi ntɛnɛn novembre kalo tile 18 san 2024 na Bamako Palais des Sports la a bɛ kuncɛ sibiri nata a fédération ɲɛmadankan maître Boubacar Jara ka fɔ la Mali bɛ sebaya ɲini na a kɛnɛ kan an k'a lamɛn. Mali jɔyɔrɔ a ka bon kosɛbɛ parce que n'i y'a jateminɛ ni kulonkɛ in bɛ kɛ kuma o kuma Mali kɔni n'a ma jɔyɔrɔ fɔlɔ sɔrɔ a tɛ tɛmɛ filanan kan. Et puis n'i ye Afrique fédération in fana jateminɛ Mali jɔyɔrɔ ka bon a kɔnɔ kosɛbɛ et puis même profiter k'a fɔ nin sɛni in kan yan assemblée générale bɛ yen o bɛ kɛ ɲinan o bɛ kɛ Mali la yan tugun ka a président falen donc président falen hakili la a bɛ Burkina bolo bon Mali bɛ fɛ k'i kan bɔ Afrique président nɔfɛ o fana bɛ ko in kɔnɔ bon Mali centre rouge olu ye an b'a fɔ olu ma maître o 7 de bɛ Mali la yan. Donc maître ba to Russie to bena na Mali ko fana conseil de maître o fana be siga dama parce qu'on fait un structuré fly. Il y a conseil mondial des maîtres et il y a fédération mondiale de Vovinam Viet Vodao. Mali la Vovinam Viet Vodao mi rom na bi alla ko no ko sobe hal na ya soro ali na 2007 na kuma ma me anga gringa jo re kama Mali bekel no ka alla ko don ça veut dire min bana ni anga ministère de la an yɛrɛ an b'u fo kuma kɔnɔ nin yɔrɔ la yan ani direction nationale des sports parce que n'i y'a ye yan olu ka jija de don sabu an tɛ se ka na an yɛrɛ ma ten an b'olu de ka hukumu kɔnɔ bon u ma ko in ta ni kodenni ye u kɛlen don k'u fanga n'u ka vision a bɛɛ dalen man kan pour que an ka se ka ko in ɲɛmɔgɔya sɔrɔ cogo min ani karate bɔlen don n'i y'a jateminɛ fɛn bɛɛ dɔ b'a kɔnɔ karate b'a kɔnɔ taekwondo b'a kɔnɔ close combat b'a kɔnɔ aikido b'a kɔnɔ hali siɲɛtanjɛ b'a la komi an m'o yira o la n'o tɛ siɲɛtanjɛ b'a la o bɛɛ b'a la muru b'a la i bɛ ciseau ka mɔgɔ minɛ a kan na o b'a la arbar b'a la i ye biɲɛja minnu ye k'a munumunu o b'a la bâton yɛrɛ b'a la bere b'a la ni y'a fɔ cogo min na a ka ca fɛn o fɛn n'i b'a ye armation tɔw la n'i y'a fara ɲɔgɔn kan l'ensemble a bɛɛ b'anw ta in kɔnɔ. Maître Moussa Gendeba Vovinam Viet Vodao fédération directeur technique national Benyefoli Kanye épreuve kan no ya suguya uye nyonda obena keminu na demsenu ga programme be adana adultu taba adana centre bleu mokoroba bon no fele tabe adana bon demsenu be épreuve minke parcours enfant bala kem ko bala songlen mode bala taptu ko bon adultu ta ni o jeme ko la self défense féminin be tamdaw be songlen couteau be non ani combat ni liti bon ni ye noru ta jateminɛ ka lajɛ lamo coin b'a la ciseau b'a la songlen kim b'a la voilà n'o ɲɔgɔn quoi muso jɔrɔ dun bon muso jɔrɔ ka bon kosɛbɛ musow bɛ compétit cɛw fɛ programme bɛɛ lajɛlen na fo n'a kɛra combat ye bon ani self défense féminin fɛnɛ o bɛ muso tɔgɔ la spécialement a danna sinon a fɛn tɔ ninnu bɛɛ o b'a kɛ cɛw fɛ fo n'a bɔra combat ni liti la Farafina jamana 11 de bɛ na o ni yɔrɔ ta ɲɔgɔndan in kɛnɛ kan Bamako yan ni Mali ye jatigi ye VOA Bambara tɔgɔ la Bamako Siaka Traoré kala seli don. Nin bɛna dansigi kɛ aw ka bi Malikura kunnafoniw na min bɛɛ lajɛlen latomana an ka kunnafoni lasebagaw fɛ Ameriki jamana kɔnɔ yan ani diɲɛ fan wɛrɛw fɛ aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛɛ waati wɛrɛ. K'i abonné VOA Bambara WhatsApp la walasa kunnafoni fosi kana fɔ i kɔ o ka nɔgɔn kojugu. I ka WhatsApp kɔnɔna la i bɛ taa statut lajɛyɔrɔ la. Yen i b'a sɛbɛn VOA Bambara. I b'an ka chaîne ye. A kɛrɛfɛ i b'a sɛbɛnnen ko suivre. I bɛ i tɛgɛ digi o kan. O la fosi tɛ fɔ i kɔ. N'i ko seko ni dɔnko n'i ma se dɔgɔnɔ jamana I bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ ka bɔ Mali la, Laginɛ ani Burkina Faso. Be a bɛ wele wusula min na ko kɛlɛ banna hali cɛ dusukun mana kɛ fara ye n'a y'a kasa fo ka taa se Sénégal ma. Je dissous l'Assemblée nationale. O fara anglais kalanni kan bamanankan sira fɛ. Nɛgɛ ɲɛ 9